Ame kumana kafu farafinagun serantolontan ɲɔgɔndanw de kan minnu bɛ Ligue africaine des clubs champions ani coupe de la confédération quart de finale de kofɔ ɲina saison 2024 ko don. Kafu ka laseli la alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2025 in na a y'a yira ko club minnu bɛna u ni yɔrɔ ta quart de finale ninnu kɛnɛ kan a kelen-kelenna bɛ se ka serantolantana kelen tɔgɔ sɛbɛn n'o ye k'a ta k'a ka serantolantana ye min delila ka kafu ka club ka ɲɔgɔndanw tan ɲina saison 2024-2025 n'o ye ligi ani coupe kafu ye. O kɔrɔ ye sariya min tun bɛ o ko in kofɔ o yɛlɛmana kafu fɛ. A yɛrɛ ka laseli na a y'o de fɔ. Kafu ka laseli in kɔnɔ tuguni a y'a fara kan ko a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛtaga di farafina clubw ma minnu bɛna u niyɔrɔ ta coupe du monde des clubs kɛnɛ kan ɲina san 2025 kɔnɔna na n'o ɲɔgɔndanba in bɛ tan juin kalo ani juillet kalo nata la États-Unis jamana kan ka serantolantana kelen ta k'a fara i ka clubw ka serantolantanaw kan ka sanga ni ligue ni coupe de la confédération quart de finale ɲɔgɔndanw ye ɲina saison 2024-2025 hukumu kɔnɔ o tali bɛ to sen na fo février kalo tile 28 nata san 2025 in na. Ligue fara coupe de la confédération kan a quart de finale ɲɔgɔndanw bɛ tan waati kelen de la. Tagali ɲɔgɔndanw bɛ tan mars kalo nata k'a daminɛ a tile 28 ka taa bila tile 30 la san 2025 in na. Min ye kɔsegin ɲɔgɔndanw ye quart de finale halisa o bɛ tan avril kalo nata k'a daminɛ o tile 4 ka taa bila o tile 6 la san 2025 in na. Demi finale ɲɔgɔndanw tani bɛ daminɛ avril kalo nata tile 18 ka taa bila tile 20 na san 2025 in na. Min ye demi finale kɔseginw ye olu tani bɛ daminɛ avril kalo nata tile 25 ka taa bila tile 27 la san 2025 in na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Traoré ka laseli don.